Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima sanfɛ. Brevet de technicien de santé n'ale ɲɔgɔndan baaraw daminɛna kunun tɛnɛn juillet kalo tile 20 san 2026 Mali kurukara bɛɛ la n'a kun bɛ cɛ juillet kalo tile 24 san 2026 a yirala kunnafoni sɔrɔlenw la ba ale kɔfɛ yan fan fɛ ko maa min sɔrɔla ka kɛ candidat ye o t'i jɔ maa 2,376 bɔyango la olu de sɔrɔla ka tila santiri 3 ale ni ɲɔgɔn cɛ min sɔrɔla ba kɔfɛ yan fan fɛ. Kunnafoni wɛrɛ nasira fɛ Mali minisiri min ka baara bɛnnen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye kunun tɛnɛn juillet kalo tile 20 san 2026 ale ye Algérie ka lasigiden ka o bisimila n'o bɛ tali kɛ Kawa Loretibe la. Kumaɲɔgɔnya kun bɛ tali kɛ Mali ni Algérie cɛ ka teriya ani baaraɲɔgɔnya bɛ taa ɲɛ cogoya min na ko ni jamana fila bɛɛ bɛ se ka kɛ hakilina kelen ye sɔrɔko ni lakanako bɛɛ lajɛlen na jamanaw kɔnɔna la. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔkan kunnafoniw la. Abdurahmane Fakir n'ale ye Marocaden ye min si bɛ taa san 42 bɔyango la. Ale ye mɔgɔ ye min tun bɛ Itali jamana kɔni o kan karido juillet kalo tile 19 san 2026 a yirala ko a tun minɛlen don Itali lakana tigilamɔgɔ kɔni o bolo ni ka miliyɔnti kɔni ka o don a bolo la k'a da dugu ma. Fɛn min ye Itali lakana tigilamɔgɔw ye u ye gazi kɔni ka o fiyɛ fan bɛɛ fɛ o kɛra sababu ye Abdurahmane Fakir ni ale kɔni nin tora a ko kɔni o da fɛ Itali jamana kɔni o kan. Abdurahmane Fakir ale ye mɔgɔ ye min tun bɛ baara kɛ fɛn min ye Itali cakɛbon kɔni o baara yɛrɛ bonda dɔ kɔni na. Kunnafoni kuncɛla Iran ni Ameriki cɛ ka kɛlɛ dɔnni ko a tɛ se ka ban o kama corps des gardiens de la révolution islamique min ye Iran ka kɛlɛbaga jama dɔ ye ale a yira a ka laseli dɔ la ko min ye Ameriki ka kɛlɛbolo dagayɔrɔ min bɛ Golfe kɔni o mara la k'u bɛna o filekolon ci ko ka bɔ yen nɔ ka d'a kan k'u tɛ fɛ ka o kɔni ye Golfe kɔni mara la yen nɔ tuguni. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sen telimaw na an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.